Biye tene safar kalo kletan ani kele hijira bakile kemenani ani binani duru dona ambaw fo ka wale jumando an sugantiri la o kama ambaw bisimila nyata ka kunafoni blon konnana bamanakana aka bi kunafoni bakurubaw filani akuma ka kuma jatige wale kebaw ka waleya ka mi Dr Shugala Kokala Mayiga ye a yira ka fɔ ko fila bɛɛ tɛ terroriste ko baw ko u kɔni tun bɛ fɛ ko de don maliyɛnw kuma walasa ka se ka Mali ani jamana wɛrɛw farafara cogo min na an bɛna ka kumakanw lamɛn ka kunnafoni kɔnɔna na. MINUSMA maaw dagayɔrɔ min tun bɛ Menaka u kɔni ye a datugu ka a ko nɛgɛ di an ka wolomasiri tabaw ma min ye ko nɛgɛw ye sa o de kɔni dira gouverneur ma ni o kɔni ala tɛmɛ an ka wolomasiri tabaw ma a seginna. An ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na Niger jamana kan u kɔni tun ye délai min di Faransi lasigiden ma n'o ye tile 2 ye ko a ka u ka jamana bila o délai kɔni tɛmɛna. I n'a fɔ an da magara la bakurubaw la a ka kumaw kɔnɔna na Dr Shugala Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko fila bɛɛ tɛ terroriste ye ko baw ko u kɔni ye a dabɔ de walasa ka se ka farafina jamanaw yɛrɛ kɔni farafara cogo min kɔni na a yɛrɛ tun bɛ ka kuma min kɔni ye kɛlɛ ninnu kan kɛlɛ min ni u kɔni ye a bɛɛ da filaw kun ko filaw kɔni ye terroristew ye a kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye ni kɛlɛ ninnu kɔni ye ko a kɔni kɛkun de ye walasa ka se ka farafin yɛrɛ kɔni kɔdon ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka Dr Shugala Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Maliyɛnw hakili b'a la maa fɔlɔfɔlɔ min dɛmɛna terroristew fɛ jamana tilebiyan fan fɛ Keyitalaka de tun don fila tun tɛ. O ye nin ko in daminɛ cogo di u tun bɛ yaala burusi kɔnɔnafinw na fila minnu sigilen bɛ duguw la ka taa k'olu ja siran k'olu la papa k'u yɛrɛkɛ o kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka wuli ka taa se dɔgɔnɔdugu dɔw la ka tiɲɛni kɛ yen k'a yir'u la k'a fɔ ko filaw don o kɛra sababu ye ni siyaba fila kun karila ɲɔgɔn na ka sɔrɔ u si nɔ tɛ o cogo de la joli ye bɔnni daminɛ aw yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛ kɔnɔ ni joli ye bɔnni daminɛ ka ban o ye tiɲɛni kɛlen de ye an yɛrɛ sɔrɔ guerre civile kɔnɔna la o de la nka kun jumɛn de la u y'u ɲɛsin filaw ma n bɛna ɲɛfɔ aw ye filaw de siya ka ca kosɛbɛ farafina kɔnɔna na ka taa farafina worodugu yan fan fɛ ka taa se fo farafina cɛmancɛ yan fan fɛ u b'an ka tarikuw kɔnɔna na a filanan ye mun ye filaw ye siyaw ye kɛlɛcɛfarinw don tarikuw kɔnɔna na o kama n'i ye problème ta k'a kɛ filaw tɔgɔ la donc directement président minnu bɛ farafina jamana caman na u b'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na parce que u caman fana ye filaw ye Mali yɛrɛ la misaliya la i tɛ denbaya si ta n'i tɛ fila dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ farafina dugu caman kɔnɔna na o de kama i bɛ jamana ɲɛma caman mankan mɛn farafina kɔnɔna na ko Mali ye fila jamana ye o kama k'a fɔ mɔgɔw ye fila bɛɛ tɛ terroriste ye wa terroriste bɛɛ fana tɛ fila ye kɛlɛ in kun de ye ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ don farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ ni fila dɔ fagara Mali kɔnɔ i b'a ye Cameroun filaw bɛ muruti Guinée filaw bɛ muruti o kama i b'a ye jamana ɲɛmɔgɔ caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kuma kɔnɔna na minnu fana ye filaw ye u b'a fɔ ko Mali la k'u bɛ ka filaw faga ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ ka d'a kan olu fana b'a fɔ k'olu bɔɲɔgɔnko siya de bɛ ka faga Mali la n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye ka jɛya siyako kɛlɛ ani diinɛko kɛlɛ n'a sera mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ kunkolo tiɲɛ baw a kɛlɛ tɛ kɛ ni hakili ye baw ni mɔgɔ dɔ ye gɛlɛya ta k'i siya ma mɔgɔ sɛgɛrɛ i bɛ obligé k'a kɛlɛ kɛ parce que i siya don walima ni mɔgɔ dɔ ye gɛlɛya ta k'i ka diinɛ ma ɲɔgɔn sɛgɛrɛ i bɛ obligé k'a kɛlɛ kɛ parce que i diinɛ ma ɲɔgɔn don donc o kɛlɛ ninnu tɛ kɛ ni hakili ye i b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna de la nin cogoya de la u ye problème ta ka ɲɛsin filaw ma an ka jamanaw kɔnɔna na wa kodɔnbaliya fɛ fila denmisɛnnin caman bɛ yen u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ u t'a kun dɔn u nɔ t'a la juguya taara k'u sɛgɛrɛ u y'u défend walima u ye dɔw kuma tiɲɛ k'u don a la u yɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ kɔnɔna na ka sɔrɔ u bɛ mɔgɔw utiliser de an bɛ waati de kɔnɔna na mɔgɔw bɛ tariku kɔnɔnaw de lajɛ ka kɛlɛkɔrɔw wuli ni a ye dɔw bɛ na sisan ka fagali kɛ a bɛ fɔ ko suraka don kɔrɔbɔrɔ don fila don dɔgɔnɔ don ka sɔrɔ maa dɔw de bɛ nin ko in bɛɛ kɔfɛ min bolo ja bɛ yen mɛ k'a fɔ aw ye Mali jamana ye siya bɛɛ jamana de ye maaw ka ca kɔrɔnfɛlaw la bamananw bɛ yen dɔgɔnɔw bɛ yen filaw bɛ yen kɔrɔbɔrɔw bɛ yen tamasɛkiw bɛ yen nka u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ni mɔgɔ ninnu sigira a mɛnna problème foyi tɛ mɔgɔ si ni mɔgɔ si cɛ nka tilesen kuncɛ u ye kɛlɛ de dilan ka na don Mali kɔnɔ nka maliyɛn caman tun b'o de faamuya o kɛlɛ sugu fana la n'aw wulila k'a b'o ɲɛnabɔ i b'a ye kɛnɛmamɔgɔw bɛ kuma caman fɔ u b'a fɔ ko awɔ ko jamana kɛlɛcɛw n'o ye armée ye k'olu kɛra siya bɔrɔtɔlaw ye ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ u bɛ nkalon caman ta k'a da maliyɛnw na donc o de kama k'a fɔ bɛɛ ye a ye ɲɔgɔn minɛ a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ
a ye jamana lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka degun ta ka bɔ jamana in kan aw kana kɛ sababu ye ka se ka an ka sɔrɔdasiw démoraliser parce que sɔrɔdasiw de b'an ka kɛlɛ kɛ n'olu démoralisera kɛlɛ bɛ tiɲɛ u yɛrɛ fana bolo jamana tɛ se ka lakana donc an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ walasa min ye nin degun ye a ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sariyakow lakilenni ma anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamadu Kasago ye ale kɔni ye cakɛbɔnaso dɔ yɛrɛ kɔni korobokalili kɛ n'u k'a ma ko cour administrative d'appel de Bamako ni ale yɛrɛ cakɛbɔnaso yɛrɛ kɔni bɛ Bamako yɛrɛ cour d'appel kɔni kɔnɔna na a ka kumaw kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye nin cakɛbɔnaso kofɔlen kɔni ye ko a bɛna yɛlɛma ɲuman kura don Mali yɛrɛ sariya baaraw la Ali Kulubali ale ye ɲinini mun ka kan an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Mali kungo kibariyaw la jirala k'a fɔ min ye kiri sobolo kura o jɔn bɛ faso Mali kɔnɔ ni u y'a to a da ko cour administrative d'appel jirala k'a fɔ ni ye nin soba in yɛrɛ kɔni jateminɛ a bi yɔrɔ min de la o de ye fɛn ye Bamako yɛrɛ cour d'appel a bɛ o de kɔnɔna a bɛ o yɛrɛ de kɔnɔna na wa jirala k'a fɔ nin soba in n'u ye kiritigilamaw ka nin soba in kɔni jirala k'a fɔ a bɛna kɛ sababu kɔni de ye fɛn ye majɛba minnu kɔni bɛ kiri bunakun kɔni kan yaasa fɛn ye ka se ka taa olu majɛ caman ka se ka olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen cogo min na a jirala k'a fɔ o bɛ min wele ko juridiction de second degré n'u ye ni kiri dɔw bɛ ni jaabiw kɔni bɛ na ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛɲini kɛ a jaabi ko la hali sisan hali n'a sɔrɔ fɛn ye kiri so minnu bɛ n'u bɛ wele ko les tribunaux administratifs ni olu ye jaabi minnu bɔ ni fɛn ye sɔnma kɛ a jaabiw ma u dɔw fɛ walima hakilila wasi bɛ maaw la ka se ka olu jaabiw bɛɛ lajɛlen kɔni larawe a jirala k'a fɔ nin kirisoba kura in ko a n'a nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ wa a jirala k'a fɔ o bɛ min fana kɔni wele ko déni de justice et illégalité contraignant de section administrative a jirala k'a fɔ ni kiritigilamaw ye baaraw kɔni kɛ ni majɛw yɛlɛ a la ani fɛn ye min fana kɔni kɛlɛ n'a kɛla fankelen ko kɔni de u bɛna baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ fɛn ye ka se ka o baaraw ko ta ni cour suprême yɛrɛ ye o baara kɛ walima cour d'appel yɛrɛ kɛ ka se ka fɛn ye sigi o baaraw kan ka jateminɛ kɛ yaasa ka se ka kiri baaraw ko bɛɛ lajɛlen kɔni bila o minɛ kɔnɔ cogoya min de la o de la fɛn ye minisiri min bɛ yen n'u ka baara kɔni ɲɛsin bɛ kiri ko bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabɔli kɔni de ma du ka soge ka y'a jira k'a fɔ nin soba in bɛna kɛ sababu kɔni de ye maa minnu bɛ kiri ka se ka olu kɔni bila u ka hakɛw kɔni kɔnɔ ani fɛn ye gɛlɛya manaw sɔrɔ ka se ka a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen kɔni dɔw k'u wuli cogoya min de la Mamadu Kasago a y'a jira k'a fɔ fɛn ye nin kirisoba ye a bɛ kɛ sababu kɔni de ye a bilali sen kan fɛn ye majɛ minnu bɛ kiriko kɔni kɔnɔna na ni u bɛ dɔw wele ko juridiction de cassation ka taa se hali sisan jaabi minnu bɔla ka se ka segin o kan k'u jateminɛ n'a sɔrɔ hali sisan a jaabiw n'u ma kɛ wasaya dɔw bolo k'u jateminɛ a bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɔni de duga wa a y'a jira fana k'a fɔ nin cakɛyɔrɔ in bɛna kɛ fɛn ba ye ale de kɔni bɛ a ka hakilila labanw kɔni di fɛn ye a kiriko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka se ka fɛn ye kiriso tɔw k'u bɛɛ lajɛlen ka baara ka se ka o kɔni nɔgɔya u bolo cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ an ka kiriso bunakun kan bi a bɛna kɛ wasa ye ko ka sababuya kɛ kirikɛlaw minnu bɛ n'u bɛ kiri ko fɛn ye olu fana bɛna fɛn ye u ka hakɛ dɔw de kɔni sɔrɔ nin sira kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn ye kiriw kiriko ka se ka u kɔni teliya ko a bɛna o baaraw fana kɔni ta a dusukolo kɔni na ani fo ka taa se baara minnu fana bɛ kɛ kiriko kɔni na ka jaabiw fana kɔni bɔ a du bɔ waati la ko a bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛ wa fɛn ye Mamadu Kasago a y'a jira k'a fɔ nin kirisoba in a nana a nakuma na ko waati min fasodenw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka i ɲɛ gɛrɛbɛ kɔni jɔ kiriko la ani kiriko bɛ cogoya min na faso Mali kɔnɔ bi ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a fɛ kiri a ka jɛya ka a kɔni kɛnɛyamaya bɛɛ lajɛlen ka a ye ko nin soba in de bɛna kɛ sababu kɔni de ye ka se ka fɛn ye o kiriko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnɛmaya ale laɲini min b'u la kiriko ta bunakun kɔni kan ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni bila sen kan cogoya min na ani o laɲini minnu fana bilala sen kan ka se ka a waliya jamanadenw yɛrɛ ka nafa kɔni sɔrɔ wa Mamadu Kasago a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko baara minnu kɔni kɛlen filɛ nin kirisoba in ko ka sababuya kɛ baaraba ale de bɛna di u ma baara in n'u ka ca wa fanga ka bon ko ale kɔni ka baarakɛ yɔrɔ kɔni bɛ u ka bilala hali sisan ka se ka o kɔni dɛmɛ ni hakililaw kɔni de wa fɛn ye Mamadu Kasago a y'a jira k'a fɔ baaraw bi sen kan ani hakililaw bi sen kan kirikɛla minnu bɛ yen ni olu kan ka don nin cakɛyɔrɔ in kɔni kɔnɔna na ka baaraw kɛ ka se ka kalanba kɔni kɛ u kun ani ka kalan jolen kɛ u kun yaasa u na se ka baaraw kɔni kɛ ka ɲɛ cogoya min na wa a y'a jira fana k'a fɔ a cakɛyɔrɔ in a ɲɛmaaya bɛ maa min de bolo o de ye magistrat Jugal Sise kɔni de ye wa ani a ka cakɛyɔrɔ tɔ bɛ u bɛ min wele ko conseiller ni o y'a yɛrɛ ka ladili karamɔgɔ 8 bɔɲɔgɔnko ani ka taa se rapporteur maa 2 bɔɲɔgɔnko kɔni ma ni olu ye sɛbɛnnikɛlaw ye. Yuruku ani donko juguya kɛlɛli bunakun kan anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min ye Kayi mara dɔ kɔni ye n'u k'a ma ko Liberté Denbaya a yɛrɛ la k'a fɔ min ye vérificateur yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw ye a bolila nin yɔrɔ kofɔlen kan mairie yɛrɛ kɔnɔna na min kɔni ye jateminɛw ye u y'a jira k'a fɔ
ko million duru min kɔni bɛ tali kɛ franc CFA yɛrɛ kɔni na ko kɔni tununa kungo ani su cɛ ka taa san 2020 na ka na se san 2022 ma min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ye o yɛrɛ k'a fɔ ko mairie kɔni ye baara dɔ wari sara ka sɔrɔ baara minnu kɔni ma kɛ. Abdu Watara ale ye ɲinini minnu k'a kan a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Mali jamana kɔnɔna la ka sanga ni mara cɛbɔli baaraw ye Octobre kalo tile 21 22 ka se 23 ma san 2017 an ka jamana faaba kɔnɔ sigiba dɔ kɛra ye min kɛra sababu ye ɲɛfɔli kɛra an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka sanga ni taasiraw ye minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ mara cɛbɔli koɲɛw la. N'i ye o hakilina ninnu ta k'o lajɛ a kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw y'a ye k'a fɔ dɛmɛ kan ka ta ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ ka ɲɛsin mara cɛbɔli sow ma walasa min ye jamana kɔnɔna ye mara ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. A hakilina ninnu ka sanga ni bɛnɲɔgɔnya kuma sɛbɛn min lasabatira mɛ kalo tile 15 san 2015 Bamako o fana kɛra sababu ye gɛlɛyaba minnu tun b'an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 ka se ka fɛɛrɛ ɲuman ɲini o gɛlɛya ninnu na. O koɲa ninnu a yirala k'a fɔ 100 sara la min ye 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ye o bɛ bɔ jamana wagandenba kɔnɔ k'a bila ka taa sira fɛ sira min bɛna kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔyaba don an ka jamana ɲɛtaa baaraw la ani yiriwa olu ka se ka sabati jamana kɔnɔna la. Kayi marabolo kɔnɔna na komini min bɛ wele ko commune rurale de liberté Denbaya n'i y'o ta k'a lajɛ dɛmɛba bɛ ta ka ɲɛsin komini ma. Ɲɛfɔliw y'a yira k'a fɔ nafolo kasabiw bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 1 miliyɔn 492 ale ni sefa wari miliyari 1 miliyɔn 498 o n'a kunkanfɛn na nka jɛkulu min ka baara bɛnnen don sɛgɛsɛgɛli baaraw ma a yirala k'a fɔ olu ma sɛgɛsɛgɛli kɛ a ko nɔ kan fɔlɔ. N'i ye baara ninnu ta k'u lajɛ vérificateur général y'a yira k'a fɔ baara minnu kɛra san 2020 san 2021 ka se san 2022 ma hakilina dɔw kan ka ta ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin a baara koɲɛw ma. Laɲini kɔni kɛra préfet fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Kayi cercle préfet ye a yira k'a fɔ min ye commune rurale de liberté Denbaya o commune n'i y'a ta k'a lajɛ a nafolo marala ani min bɛ nafolo bɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ka ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ani a sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'a ladafa. Nafolo kasabi minnu bɛ yen ni ɲɛma sɔrɔ olu koɲɛw la a yirala k'a fɔ o kasabi bɛ taa jɔ sefa wari miliyɔn 5 ani 100 ani kɔ ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko la. N'i ye a koɲɛw ta k'a lajɛ wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw k'olu ka bila sen kan ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin ko ninnu kan. Jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi nin commune kofɔlen n'a bɛ wele ko commune rurale de liberté Denbaya n'a bɛ Kayi marabolo kɔnɔna la gɛlɛya ni ɲagamu camanba de kɔni bɛ a nafolo koɲɛw la ka sanga ni forobataw ye wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw na bila sen kan walasa min ye faamuyaliko ɲuman ye o ka se ka sɔrɔ a ko la. MINUSMA maaw dagayɔrɔ min tun bɛ Menaka u ye o kɔni ko nɛgɛ kɔni fana latɛmɛ an ka woromasiri tabaw kɔni ma bawo a yirala k'a fɔ kabini a bɛ san 10 ni damadɔ bɔ nin yɔrɔ kofɔlen kɔni MINUSMA maaw kɔni tun dagalen bɛ a kɔnɔna na nka juma tɛmɛnen min ye kɛnɛ dɔ kɔni ye o sigira nin waleya kama walasa MINUSMA maaw yɔrɔ bɛ se ka nin yɔrɔ kofɔlen ko nɛgɛ latɛmɛ an ka woromasiri tabaw ma cogo min na. Kɛnɛ kofɔlen kan min ye Menaka gouverneur ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Ali Kulubali a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Menaka fɛn ye MINUSMA jɛnsɛrɛgɛnna ni wolomasiri tabaw bafila bulalamatigi olu ka biro baarakɛla minnu kɔni kun bi Menaka a jirala k'a fɔ juma n'o bɛnna o kalo tile 25 ma san 2023 u y'u ka baarakɛyɔrɔ ka se ka a yɛlɛma ka di faso Mali ma ni Mali kun y'a laɲini kɔni kɛ cogoya min na k'a fɔ MINUSMA ka taa ka bɔ faso Mali kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko olu min kun bɛ n'u y'a biro baarakɛlaw kɔni de ni o ɲɛma kun ye Fabiola Ngirika ye a jirala k'a fɔ fɛn ye Mali ɲɛma minnu kɔni bi Menaka ko a kɔni ye da kilo ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni di u kɔni ma cogoya min na a jirala k'a fɔ fɛn ye Fabiola Ngirika san 6 bɔɲɔgɔnko ale kɔni ye o kɛ fɛn ye MINUSMA ɲɛmaya kɔnɔna fɛn ye Menaka kɔni kɔnɔna na a jirala k'a fɔ a kɛtɔ ka gafew bolonɔkɛla a la k'a jira k'a fɔ ko o kɔni ye Menaka kɔni bila wa min ye yɔrɔ so a kilo a ko nɛgɛw ka taa se fɛn ye a baara wɛrɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni ma a dila fɛn ye Menaka gouverneur kɔni ma o kɔfɛ tuguni jateminɛw nana ye k'a fɔ Menaka gouverneur fana ale fana kɔni ye wulikajɔ kɛ ka se ka ko nɛgɛ ninnu k'o di Mali wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen kɔni de ma san 10 tɛmɛlen kɔfɛ min ye Menaka bureau MINUSMA ko a kɔni datugula wa a ɲɛmaya a bɛ Mali wolomasiri tabaw ani Mali ɲɛmɔgɔw kɔni de bolo bi wa maa bɛ se ka min fana kɔni kɔlɔsi k'a jira k'a fɔ MINUSMA a kɔni tala o ka so minnu kun bɛ n'u ye nɛgɛsow ye ni dɔw ko conteneurs olu caman bɛ u kɔnɔna na wa ko u y'u kɔ don ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni to o yɔrɔw la MINUSMA ka taali a jirala k'a fɔ a kɔni kɛla ɲagaɲaga ye ka sababuya kɛ ɲagaɲaga ma kɛ
fɛn jamajanba kɔnde nka min ye nisɔndiyaw kuma olu caman kɔni fɔla a kɛnɛ kɔnde kan o de la o ka ɲɛmaaya jira k'a fɔ ko MINUSMA ni o ye Uranda jamanaden kɔnde ko olu kɔni y'o se bɛɛ lajɛlen kɔnde kɛ Menaka kɔnde wa ko olu kɔni taatɔla filɛ nin ye ko nka o ye fɛn min ye diɲɛ sɛgɛnna ni maaw na to hali sisan fɛn min ye ka se ka Menaka kɔni dɛmɛ ka bɔ ni gɛlɛya kɔni na o de la sa maliyɛnmaw fana kɔni ye a kɔni sɛbɛkɔrɔ fo ni a ka baara kɔnde a ye baara ɲuman minnu kɔni kɛ ko maa jo min kun bi tiɲɛ kɔni de fɔ wa fɛn min ye a fana ye maliyɛnmaw kɔni fo k'a jira k'a fɔ diɲɛ ka baaraw kɔni kɛ tilennenya kɔnɔ ani jɛlenya kɔni kɔnɔna na ko o kɔni ye olu kɔni o baara de kɔni tɛmɛna o ni ɲɔgɔn kɔni cɛ wa fɛn min ye Menaka yɛrɛ mɛri ni o ye Nanu Gocha kɔnde y'a jira k'a fɔ ko musolaka in min kɔni taatɔla filɛ nin ye ni o ye Uranda jamanaden kɔni ye ko a kɔni ye baara cɛɲumanw kɔni kɛ u ka yɔrɔw kɔni na wa maa wɛrɛw kɔni y'a jira k'a fɔ san 10 in kɔnɔna na MINUSMA ko o kɔni ye baara caman kɔni kɛ Menaka kɔni marabolo kɔnɔ n'a a nafolo bi taa jɔ fo miliyɔn dama dama kɔni de la n'u ye ka se ka fɛn min ye sobaw kɔni jɔ ka taa se fana fɛn min ye ka yɔrɔw kɔni koli ka nafoloba k'o don min ye media baaraw fana kɔni de la o de la fɛn min ye MINUSMA maaɲɛma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bi min kɔni fɔ nin ye MINUSMA kɔni taale ko nka ale bɛ min kɔni dɔn ko ale ka jamana n'o ye Uranda ye ko o fana kɔni delila ka bin ni gɛlɛya nasuguya kɔni de kɔnɔ wa ko Uranda ale kɔni wulila ka jɔ bi fo ka kɛ misali ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ko wa ko a dan b'a la k'a fɔ faso Mali ko a bɛ wuli ka jɔ wa a yɛrɛ na kɛ misali ɲuman ye don nataw la diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni de kɔnɔna na o de la a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye MINUSMA ka baaraw kɔnɔna na sojɔw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ani kunnafonidilaw dɛmɛli kɔni kɔfɛ a jirala k'a fɔ fɛn min ye baɲumankɛtɔnw n'u ye projet baaraw ka se ka olu sigi ka miliyɔn caman don a la ko o y'o baaraw fana kɔni de kɛ wa ko MINUSMA maaw ko kun bi taa ka segin minnu kɔni kɛ Bamako ani Menaka cɛ u ka pankuru jɛman ninnu kɔnɔ na ko o mɛndiya ko o bɛɛ lajɛlen kɔni de banna ko wa ko fɛn ye MINUSMA bureau min kun bi Menaka ko nin kɔni y'a taalen ka bɔ faso Mali kɔnɔ ko fɛn ye bi Menaka a bureau min bɛ yen ni o bi Menaka ko a bi jamana marabaw bolo sɔrɔsiw ka taa se Mali yɛrɛ ɲɛmaaba minnu bɛ yen ni o sigin bɛ Menaka. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na. Niger jamana kan tile 2 kun dira Faransi lasigiden ma min bɛ Niger a ka se ka Niger jamana bila a yirala k'a fɔ o tile 2 kɔni dafara dimanche tɛmɛlen. Niger ministre min ka baara bɛnnen don Niger ni jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma ale y'a yira k'a fɔ Faransi lasigiden n'o ye Sylvain Ite a ka Niger jamana yɛrɛ bila ka sabu kɛ an bɛ waati min na bi kuma min na fanga yɛrɛ dafirila ka bɔ Mohamed Bazoum bolo maa minnu ye fanga ta olu y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi yɛlɛma ka don u ka jamana mara tacogoya la kabini juillet kalo tile 26 tɛmɛlen Général Abdurrahman Tiani fanga bɛ ale bolo ni ale yɛrɛ ye Niger yɛrɛ fanga so o lakɔlɔsiba ɲɛmaaba dɔ ye wa min ye Mohamed Bazoum ye o b'a bolo ni waati in na a yirala fana k'a fɔ min ye Faransi ye a ka lasigidenw ale ni a ka jamana kɔnɔden minnu bɛ Niger u commencera ka olu bɛɛ lajɛlen labɔ Niger jamana kɔnɔna la walasa ni gɛlɛya kɔnɔna na u ka jamana kɔnɔdenw ni ka se ka kisi a kɔlɔlɔw ma. Gabon jamana kibaruyaw la a yirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ ni olu ka baara bɛɛlen don sɛgɛsɛgɛliw ma ka ɲɛsin kunnafoni koɲɛw ma olu ye dantigɛli kɛ samedi wula fɛ k'a yira k'a fɔ Faransi kibaruya di sira minnu bɛ Gabon n'o dɔ bɛ tali kɛ France 24 RFI ani TV5 Monde na k'olu ka baaraw kɔni lajɔlen don Gabon jamana kɔnɔ ka sabu kɛ min ye kibaruya yɛrɛ ɲinini a n'a dicogoya o tɛ ka kɛ sariya yɛrɛ kɔnɔna la ka sanga ni kalafiliw ye kalafili minnu bɛ ka kɛ Gabon jamana kan. France Media Monde olu ye dantigɛli kɛ dimanche don k'a fɔ olu kɔni dabali banna France 24 ni Radio France International ani jɛkulu minnu bɛ yen olu ka baaraw lajɔli min kɛra Gabon jamana kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye Gabon jamana kɔnɔdenw tɛ ka kibaruya sɔrɔ a sɔrɔ cogoya la k'a ye olu dabali ban. Gabon jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na bi olu b'a ɲini kunnafonidi sira ninnu fɛ u ka baara kɛ ni sariya minnu ɲɛfɔlen don kunnafonidi baaraw hukumu kɔnɔna la. Couvre-feu de kɔni tun bilalen bɛ Gabonkaw fɛ nin waati in na walasa min ye hakilisigi ni basigi ye ka sanga ni kalafili koɲɛw ye olu ka se ka nɔgɔya. Egypte jamana kibaruyaw la yirala k'a fɔ Egypte ni Ethiopie ale ni Sudan
olu ye bolidiɲɔgɔnma dɔ bila sen kan dimansi don k'a yira k'a fɔ baboloba min bɛ n'a bɛ wele ko Nil ale bolofara dɔ bɛ yen u bɛna jibalanyɔrɔ dɔ labɛn ni sanfɛla la a bɛ san 2 bɔ a baaraw kɔni tun jɔlen don nka min ye kumaɲɔgɔnya ye o la sabatira ni waati laban ninnu na a bɛna kɛ sababu ye min ye Ethiopie ta k'a lajɛ jibalayɔrɔ in mana dilan a yɔrɔ kofɔlen na a bɛna kɛ nafa ye ka ɲɛsin ni jamana 3 yɛrɛ ma n'o ye Egypte, Ethiopie ale ni Sudan ye. Kalo tɛmɛlen Egypte jamana ɲɛma n'o ye Abdel Fattah al-Sisi ye ale ni Ethiopie ministre ɲɛma Abiy Ahmed olu kɔni ye bɛnkan dɔ bila sen kan k'a yira k'a fɔ min ye u sigiɲɔgɔn jamana ye n'o ye Sudan ye u bɛna kumaɲɔgɔnya in k'a to sen kan walasa min ye ni jibalayɔrɔ kofɔlen ye n'a sera ka dilan a nafa ka se ka se jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma courant ta sira fɛ mɔni ta sira fɛ hali min ye tan ni ka segin koɲɛw ye olu bɛɛ lajɛlen na yiriwa a sen fɛ. Zimbabwe jamana ɲɛma n'o a bɛ wele ko Emerson Mnangagwa a si bɛ san 80 la ale choisira tuguni a tako filanan na ka kɛ jamana ɲɛma ye Zimbabwe ka sanga ni jamana ɲɛma Swansea kalafili ye min kɛra araba tɛmɛlen uti kalo tile 23 kɛmɛ sara la maa 52 murumuru wɔɔrɔ olu de ye kala ta a ye san 5 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko tuguni a bɛna o de kɛ jamana ɲɛmaya la jaabi kunfɔlɔw bɔla sibiridon wulada fɛ u ka kalafili labɛn soba fɛ dantigɛliw kɛra k'a fɔ fanga sinamatɔn o ɲɛma n'o ye Nelson Chamisa ye ale si bɛ san 45 la kɛmɛ sara la maa 44 o de ye kala ta ale ye nka a yirala k'a fɔ min ye gɛlɛya ni ɲagamu caman ye o yɛrɛ kalafili kɔnɔna la Zimbabwe jamana n'i y'a ta k'a lajɛ kalafili yɛrɛ kɛla tile 2 kɔnɔna la ka sabu kɛ kalata sɛbɛn mansi minnu bɛ olu labɔ olu kɔni tun sumayara dɔɔni maa minnu ye kalata jamana yɛrɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i y'a ta k'a sigi kɛmɛ sara la maa 68 murumuru kɔnɔntɔn maa 2 ani kɔ o de ye kalata Emerson Mnangagwa ye fanga sinamatɔ ɲɛma n'o ye Nelson Chamisa n'o kɛra maa 2nan ye maa 1,000,000 ani kilancɛ olu de ye kalata ale a yirala k'a fɔ min ye don nataw ye kalafili jaabibaw olu nabɔ kuma min na sɛgɛsɛgɛliw olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka sanga ni maaw ka laɲini. Nin bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an ma filɛbaga mandiw fo sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Kayi Legal Segukaw ma k'u fo k'u waleɲuman dɔn ko Kayi Legal Seguka bɛɛ lajɛlen ni su aw ka mɛn sini ni Ala sɔnna ma.